Oh, babe. It's not long. La foste. Ne vado. Ma la ci lamba vicino in baci d'ora. No, perché sa. Che mi vita? No, guarda tanto. Perché tanto? Igual, ma io non ho se anche carine, si insomma. Ewa, ni e man tuwa demsa no blata no so ne to so wi. E won me ne faro kuma no. Ndo tu sai loro ne le fa aporo don ne. Ma Ni jani fo afa. ya. Awo. Si meski mo. E ba ko fam na? Ora be. Ora hadne yi. Wallahi. O du gad ne kon. Wade. Sabla ne te shaka si che shi mu ide. E mo ta. Wallahi, aga ni Man ta nyo ya la ngala ti. ni sona. Ne so na. Problem fishta. Anna ne gara. Yoro ne bay ne chi ne to se de. Ina da. Awa me nyo ta ko. Awa problem. Che. No. Funa gafufu ya. Ora ni musu yana mabara. No 14 plan. Sali Théa. Ah. Arrête na mako bila. Mani. Sigila ta kani sigima mako bila. Essa não é uma menina. Gafu dun. Gafu agora. Agora. Ya tia. Mako bila. Bashite. Ni cɛ sɔrɔ gafu ye comme yɛrɛ b'a dɔn gafu ba tɛ balo la bi ala ye e de choisi k'e bila ba ya place la bi ni ye cɛ sɔrɔ gafu ye n tɛ se ka pa i kunna ne m'a bonya da i kɔrɔ n bɛ fɛ i ka gafu lasigi k'a fɔ a ye ko n ye cɛ sɔrɔ a ye woro yɛrɛ ni ala ma basi kɛ sini o bɛ sɔn ka se ni woro ye ni ma kɔn ka gafu di cɛ ma gafu tacogo tɛ ka n diya abada gafu bɛ fini minnu don a man di ne ye kangari da i ka dɛsɛ i ka kangari da gafu i ka dɛsɛ mɛ n'a nana bi parce que bi denw u ka système ka ca n bɛ fɛ i k'a lasigi i k'a fɔ a ye ko n ye cɛ sɔrɔ a ye ko n bɛna d'o ma n kun y'i wele o de la. Basi tɛ ni gafu nana n bɛ ci fɔ a ye n'ala sɔnna ma. Problème t'a la o de kun don. Awɔ n bɛ se ka taa. Awɔ i bɛ se ka taa. Ni ne ma gafu di furu la joona ne bolo bɛ kɛ n yɛrɛ kala ye. Manti. Gafu ne ma kangari da ni fini sugu ninnu donni na. Gafu n to n danbe la sa. Ko mɛ ta tɛ a bantɔla don inshallah ni ci dɔ f'i ban sini taa a b'a las'i ma min na. Gafu e kun na mɛri yanni yan cɛla na e mɛna ta. Ne ma taa muso sɔrɔ yen nɔ mais ne ye ci fɔ a den ye. A den y'a wele a ko ne ma ko awɔ k'a y'a mɛn ko téléphone na k'a b'a lajɛ. Awɔ problème t'a la i fa kun bɛ ci dɔ fana an ka taa n k'o f'i ɲɛna dɔrɔn. E taara ji bila. Awɔ ne ye ci. Gafu ne kun ye wele basi tɛ i fa de ye n wele bi ko n k'a f'i ɲɛna ko dɔ bɔr'i nɔfɛ ko n'ala sɔnna ma tile 2 in na ko woro bɛ na ko n ka ci lase i ma i k'i labɛn k'i ye cɛ sɔrɔ. Bayini o ye cɛ jumɛn? Ne kɔni ma cɛ ye fɔlɔ mais ko fɔ an bɛ se k'a ɲinɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ min don. Bayini tiɲɛ na ne tɛ cɛ min dɔn ne tɛ se ka sigi. A bɛ nɔgɔya inshallah. Sabula ne ye n kanu dɔ ma ka bɔ. O ye jɔn ye? Cɛnin bɛ Watarawelakaw fɛ yen nɔ. Ne ye n kanu o ma. An b'i fa kɔnɔ n'a kɛra mɔgɔ min ye an b'o sugu dɔn nka n bɛ min f'i ɲɛna i fa ka ko ma nɔgɔ cɛba fana tɛ se ka fɛn jugu yɛrɛ kɛ a k'a den wɔrɔ n'i fa ye don min na i bɛ don o de la. Bayini ne b'o dɔn mais an bɛ ko ko la diɲɛ furu ni ɲɔgɔn tɛ. Ne dir'i fa ma ne kun t'a dɔn an kun tɛ ɲɔgɔn dɔn foyi nka bi n sigilen don n ka furu la.
Bene. Niga kuma mi. Ega kuwa nyina. Na ko kala chumu. Nala sona. Ega chief ni. Nala sona manana ma nyiniga. Niga so. Ah, awani ya kani muoma. Odowa uwe anisa nogo tenkiluwa. Umantaro fulunga anisa nogo lana amado. Jaya furugo nye chene. We chene ore bilaba. Ijo nera uliga tanku fulo. Le siffleur. Manti. Gafu nye chifu ene ya. Emana ga chifu ya. Ne ya fani. Ayemfo. Ajabi mina jabi fene sigi. Nakala ne. Bashite. Ala kana ga bashi. Komi iwe chifu ene ko ngafo gafu nyane. Awo. Anye chifu ene. Me amasega nyo fami aromna. Agogo che Johnny. Komi yere ma chifu ene. Amu jabi ko na biyoro. Jara yere. Chere bisra la kana li. Bi inshallah bina ma tana ansura. Interge. O dengaru. Iterga hime. Maru. Madu. O dengaru. Inshallah kuma re to kata damanda nna. Aka kelma cha. Ayran wuli ka nana. Nana ibi jija kan gafunya iran wona. Me fe ga fo gafuyi. Aka na bobbi bere. Ko chebe ga nali. Komi ngakala. Afsika ga nan sura. Afsika ga nan sura. Nin chana. Abe che dombi. Misra ni folo. Lagi masi. Amina. Amina ra. Ala do mu. Ani kwene kono na babi. Gafu do emi fo. Ani sanoga emi fo kelendere. Ga laga nya ga dama. Bueno, Nse gafu. Basti. na shoye. Mani mitantero msuka kwa feleni. Ifa we kana bobi de. Isi kifolo. Ifa kiga na bobi. Kusabule ichewe ganali. Kwa onyega nje. Kole cheo. Kuma baina sina kafia. Ai nchefue kalaman ko inako. Amongo kichewe ganali. Sina nabo. Baini. Ine chenani. Na ko kila chugumna. Ambe bado. Isi kana bore. Awo medu so. Lele kana nisi ijo mata sidi. Antle mote yani bin fora mere ko portus yande dum antle Nse antle menali. Lisa. Antle tan Basi. awa Ifawi. washweta Washweta. awa Ayala famale. gra cliff like Amola wala be. abe Ibadu. washweta Gafu. Gafu. Na sina ni chema. Kole cheo. Awo iche na chela. Gafu. Jibla singa shenya maro taranata. go do it Itele asa preselena. Jisele na chema. taniro nga jange amoro ni nga jange na kom war be mo be kini mo ko Gafu. Akira todi. ai foi Kona ma ifo ha. ai foi mage ya abona seji de ka Gafu. Gafu. gabu Dem senu wa kote. okay dem sene ya wala Gafu isi. Isi ana la fla.
Tachila Kanasansa. Hey, Nikasa Adida. Ah, Amen sans frontière de là. Yana ngado mali. Kuna cewa. Ai bayin sabalsa. Dire ke ifa mi fori mi. Benika ebin la de benin wiska kilichi. Mubala. Enya tinna benya mo ko me ka hotel man buri. Ne ba to ne bitanga na lai, ma to aga bange. Amen. Ça va? Deko. Defa. Enya be bo ver de wona. Eh, Tony. Anna foli. Kuna be siyo me be dala. Ese yere laje. Eh, ne m'a famé rien. Ai te feka famu. Sabla bo ya fi wona te feka famu. Ese yene laje kanya. O ma yete ne la. Ah, nya famé. Wa flam ne igata so sango nyimi, ha. Na shi mu war ko limila. Ha? Eyo ika waru au pekata jamana mana. Neko ama fe ko chemene wala. Ai, mafune. Baite min kana maki. Neko isi tanto. Chemene wala ko. Ah, o te paciência. Iba ro ha, chetere. Anna ya so e woro de boleno. Woro be woro buseo, ne fleni sanu ben kun, war ben kun. Damanda beben don. Ni ko jole boss beben don. Ni tara makula me farote fambe. Che, ni fulane ma ibi dasa. Neko. Woro be woro kusebe. Meneka woro. Wo titi do fonse. Eta te soko kusi. Wari bi ku. Sam bi ku. Ibe damana. Diye beben don. O tele ka sirala. Neka foshi de tola. Yamia. Ah, nya fama sa che bidon sanu era ko ni nana ni ma wori ira o la lu ere ta don ite wa flam ne ga ta su sango dum ne vera to ko ne e boyana ne ko be sino ne de la na vacances la mo mais abena ko etene don ko e nimne be retre ke bangi la kana ko be retre ke fan ko mo ne la ko Neko. Ibe ni kuma ibe ngundwa. Ere ko mandi. Ah, nya fama sa ti fe fura ko ntola mais fana me kuma kelem fie ibe gane muso ire nkon me min fie iki baga fara ka mi sa sabla ifa we ne ga worom na we ne ga nafrom ne wala mbo fie na mais ibi hakili takabo alsa ibi hakili takabo ye dem seni Oye da sawe. Ne fate kata koi. Ne lebe kata chela sike. Wa abe janele kasiku. Ni ya mfiambele yama. Ne tiga furula koi. Ne te siku fuka jinge femi yama. nya fama problem ta che nko mi ngane kamana kane afura ne yena ko muso be ne nya no na fulo ka bo ga wuro ni pombo o fana mi kana kuma wore fo tuni che be kana muso yo we ajare amaje be kana muso meta kana ni ko se ga blata Ante boa. Amanti. Aba. Kon bashiti. Ifani badu. Trawle dun. Aba. Ko afuli. Bashitala. Alhamdulillah. Muga tasu. Kon bashiti. Alhamdulillah. Barago dun. Amuga deburi. Bigi deburi. Alsa ala ga nyaka dama. Ala ga mina go benno ga. Igala nyine fonfen. Ala ga no ga nyina ma ala. Aba. Comme kile ka fari. Me fa kan tele ga dun su. Ningi mbota e chila. Aba. Ni trabe nga fol fi fa. Ma fa. Mu mahali mwana. Idrisa tarani. Gafu. Gafu. Amen. Mimi wewe. Agera to bod. Bayin. Yoro di pada ne. Nyafi. Woni kani doma. Bayin. Chiana. Nete ni kamera fula. Nyami. Na la solo ni fana. Mechi fai. Neta na ora fa. Est-ce que Drissa sera en appelé? Salim! Salma Tatea! Ah, Arrête-toi!
Manti. Amba. Ne mana du kono, ma de ngena na blia. Awana. E ma se gale do ha. Awone ando. Drisa. Ah, alhamdulillah. Amba ye gafu ira la. Awone gafu ira la. Ah, yo jare. Gafu ma se ga be ala le. Uma be ala to godi. Fogana. Muna. Ma be ana. Ko mungera. Ah, gafu boko ali ni doe ukani nyoma. Ku kandi nyoma wa. Akay gafu le ga. E ga te ga gafu le ga. Ba shi temena. Ah. Ku kandi nyoma ne sanu wa du kona. Ni ne rita de ale wana le de ne ya wa gafu le ga. Gafu. E gafu, kama ni kifa bidu. Manji gafu. Drisa wala ke gum. Wala ma mama ngi fay. Ah. Ne kama ni do ne kani do. Ki kandi doma. Ne ga du kona ya. Gafu ne ga du kona ya. Gafu ni furu kele. Ibe tala bi, ibe tala shi. Est-ce que y'a fa bien? Wante se ga kuma kambili. Ntata nga se ke faible ya me. OK. Wano wanta fi. Et ta fait? Ah? Ibo batre de akuma paneria. Eh, Gabu. Gabu. On donne c'est hein? Ne fallait ne pouvoir. On n'a ça. Anani chero ne kulega. Gafu om. Kulega si chi kunde kunde te chi pe fula ne bugolela. Mama. Yes, I'm not man for yes, I'm more black and wool. Yeah, man. And I'm going to give me what I'm only for a blow or not. I'm going to see a boot. E one but on if I come no. You never find this equal go for working. Please, I'm not on a video. I'm tired. I'm for ni mɔgɔ min bila la dɔɔni k'i yɛrɛ kɛ duguba kɔnɔ jeune ninnu ye ɲɛ b'a la musow bɛ k'i banna parce que i bɛ taa sɔrɔ n tagama cogo de man ɲi quoi mais n bɛna essayer fo n ka nin ja panpa sen na de sen na ni n tagara kɔni non a b'a fɔ k'a bɛ kɛ n fɛ o bɛ se ka kɛ cogo di n ye wari f'i ye ka fɛn bɛɛ f'i ye n ko n bɛ fɛn k'i ye min y'i ja o bɛɛ la k'e bɛ mɔgɔ wɛrɛ de fɛ ah tiɲɛ ne ma musow faamuya dɛ musow yɛrɛ ka choix tɛ sɔrɔ diɲɛlatigɛ in kɔnɔ quoi ne t'a dɔn ni cɛnin bɛ min kan ne tɛ se ka min kɛ quoi non ni n'a ye ɲɔgɔn ye sen na dɔrɔn n b'a ɲininka o la quoi n'a se ka to ka tagama eh Gafu hakɛ to de ça va bari baasi tɛ yen Bash fight. awa e bɛ ka taa min E bɛna taa yɔrɔ ɲini mun na? non baasi tɛ quoi comme ɲɛ b'i la e bɛ ka taa n fana bɛ ka taa so de quoi n bɛ k'i ɲininka e bɛ ka taa yɔrɔ min E bɛ taa so ne ka mun na? Yɔrɔ ne y'a f'i ye k'i fara ne la. Han? O kuma na o, e tɛ mɛn min la. mais i jɔ Gafu e bɛ k'i ban ne la ko nin ko n t'a dɔn ko cɛ dɔn ne y'a f'i ɲɛna n bɛ fɛn bɛɛ k'i ye mais i tɛ ka sɔn ne la quoi mais ne t'a dɔn ne ye fɛn o fɛn k'i la quoi ni ne ye min k'i la o fɔ ne ye quoi n k'o mɛn quoi ne ye mun de k'i la diɲɛlatigɛ kɔnɔ walima i k'a fɔ n ɲɛna cɛ in bɛ min k'i ye ne tɛ se ka min k'i ye quoi i k'o fɔ n ɲɛna quoi. E t'a faamu. Jɔn ne ka taa n ci la. et puis a taara de koyi non cɛ ni ne ma ɲɛ kumu nin kɔnɔ nin tɛ ne sɛbɛ dɔn quoi ne bɛna nin ko in ta sɛbɛ la quoi soit u ka a furu ka da ou bien u ka n ka nafolo lasegin ma non ne tɛ se ka perdre a fila bɛɛ la quoi o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ ne tɛ se ka sɔn o ma o tɛ se ka kɛ soit u bɛ n ka nafolo da ou bien d'ailleurs ne bɛ mariage kɛ nin semaine bato la walima semaine wɛrɛ daminɛ dɔrɔn n bɛ mariage kɛ o tɛ se ka kɛ o n tɛ se ka fila bɛɛ jɛ Cee, ne yɛrɛ tɛ ka fosi faamu nin ka ko la quoi. K'i ka ɲɛ kan to yen. Ko n t'i fɛ n t'i fɛ n t'i fɛ mais hali bi ne t'a dɔn nin ye mun den sugu ye o. N'a b'a kɔnɔ ko ne bɛ k'a fɛlen don ayi a bɛ k'a fili ne tɛ kɛ nin fɛ diɲɛ kɔnɔ.
Gafu. Mun Che. Esi bana, nini jeli mangweni benato. Jeli mangweni me cha. Afare bina di mama. Where le do? Tuni. Awo? Iba la magafu nene ma fere yenu ku ina era. Katanu wure ki fle na era no abigi toro fene. Iba do ha. Ne be bosira stra fene ni che ni be. Mere be che ntoko do. Toko do wala itanto ne baba wole toko do na tem. Ne ma to fenge ga do here. Shuna one machine. Me so on selfie. One man. Aru ko so fe no juna we. O tala problem ni le. Sabla ko ne ma sanno kale ka ta on fe so. Do. Ko be la le telephone. E Gafu. I'm la ben. Somo. Vai fuite. Vai fuite. Donc, vas-y là, tu l'as. Ah. E Gafu. Mano, não vai dar. Agora fala todo mundo. Tira a dúvida, como vai? Antle. Mano, Dirisa, sumo. Kor bashite. Ifadu. Faisala. Alhamdulillah. Kor bashite. Okay, to mas kirana na dima jisi. Ka ni na bata. Okay. Babi. Abe. Mzogolo. Alhamdulillah. Yera bana fizi. Nye donge. Bara tabulu du. Kasa. Kor bashite mo. Bashwete. Alhamdulillah. Wa. Abena fo yeno garjiwo bolendo san. Mo be ya warche to mo be ya cheta. Okay. Problem ta. Abge to ni mana bom dembala amano. Mba fo kusani ka sigi yo fe kono wa kia. Awo. Abo ke ngal lagini. Problem fo ta la inshallah. Nga mbrange. Wal nga fo tonone. Abekile. Gafu. Na wanyega fo hon. Ko chejiri. Memi fini. Igi si won sina. Iga tiga fura. Furu lebe laba. Ni kare wono joli ni gafu. Bem. Nefa, não de chinfo. Bem no de cigarro. Gafu di metai na. Bem no de cigarro. Aiwa apa sih? Buraya na tono soro. Tono basite. Komin nana. Ngomina furuke. Nana ni idem so ino wai. Kuma sama fo ino wai. Nga ni sirane do ne. Sabula akone ma kelente flate sabate. Akone ma kalete ne fe. Ko kuma wa ni doche ka bo ko de fe. Dirisa. E kana joro la bidon. Sanu ka son ko la. O be muruti folo. O lo ko jen furu. Jen furu te laba. Ne be dinu ka shuko ka duguje. Ni furu kelen a bɛ taa la inshallah ale ka danne ni fa cɛ furu ye jiga ni sutura de ka danne ni fa cɛ tera den bɛ taa furu la nyame o kɔni ni ko ten sinon n jɔrɔlen don dɛ ayi kana jɔrɔ n ye pike ka pake n ye pike ka pake non n tɛ ka cogoya ye fɔlɔ inshallah a kɛla fo mun yɛrɛ bɔlen don n'o nana sɔnni sisan ok n b'a ni Gafu, sigila daga ni sigi mago bila. Isiga. Gafu kira gisi. Gafu, ichi aflafu. Anje. Ne mo foto ko da. Never na po. Gafu nala ma bashige. Semaine wore ga koyo beke. Como? Diga koyo beke semaine wore.
Dirisa na n'o kam. Ok, an bɛ mariage kɛ o kɔfɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire an bɛ taa tile 2 kɛ yen. Donc an kan ka taa Kayi fana an bɛ taa tile 3 kɛ yen. Problème t'a la. Komi n faw bɔra yen de donc an bɛ taa tile 3 kɛ yen. N'i taara i b'i ka cɛkɔrɔbaw bila ka na ni musolakaw bɛ kuma ko tɔ kan ka kɛ cogo min na ne dɔgɔkɛ yɛrɛ b'o ɲɛnabɔ inshallah. Ayi o kɔni o tɛ problème ye n'u ko fɛn o fɛn an pɛrɛnnen don k'o kɛ. Fɛn tɛ muso sɔrɔ furu ye jigiya ani danaya de. O ye tiɲɛ ye. Gafo a kɛra cogo di? I b'a sɔrɔ a contannen don a tɛ se ka kuma fɔlɔ. Ɔ maa tɔ ka fila fɔ kɛ n bɛ don ka lafiya dɔɔni. Problème t'a la. I kunkolo in dilanna ka ɲɛ dɛ e y'a dilan min? Ko ne fa tɛ la est-ce que e ka yɛlɛ o tuma ne bɛ ka kuma min f'e ye o a bɛ ka don yan nɔ ka bɔ yan nɔ ne m'a f'i ye ka taa muso wɛrɛ ɲini ko ne t'i fa i bɛ kɔ han. E fana sa han ne yɛrɛ mana ko fitinin kɛ dɔrɔn e bɛ dimi i yɛrɛ ma est ce que nin ye dimi ko ye han. Ne fa ye a kɛ Ala a n'a kira sɔn i ka taa muso wɛrɛ ɲini ka furu ne t'i fɛ yɛrɛ i b'a dɔn ne terimuso baden ne bila ne terimuso baden o bɛ cɛ ɲini u bɛ kuma dɔ fɛ bɔ i b'a ta fɔ Ala n'a kira kama yɛrɛ. Ne fana bɛ deli yɛrɛ de Ala a n'a kira kama. A ne ɲɛna mun wele ne taara n ko k'olu ka ko ne na ka ci. Ne bɛ nin ko in na cogo min nin ko in bɛ na ne kamana gan dɛ nin bɛ na ne kamana gan yɛrɛ de. Non ça c'est pas normal. Cɛkɔrɔba b'a la ko nin ko in bɛ ɲɛnabɔ mariage sera furuko kuma mana fɔ denni ɲɛna a b'a fɔ ko a donna ta a bɔra ta. Ne t'a fɔ. Baina ka Allah na kira kama baina iyo kuma ne fai iyo ne fai demi kana tiri la no baina ke change le climat de gancha surtout ko ne kan ni doma horonya ka gele dala sona ma ni wa ana kashi ya kala kashi ba ni fa hada ata so kala kashi ina pia so ni fa sana jadi ana Salo na ne ma wo bila Ni ko na la. aw Salut. Salo ne ma wo bila signora furuko kuma ni do toujours a taara ne sɔrɔ gaburudala bi a bɛ ka kasi k'ale tɛ diɲɛ in fɛ an dun bɛ waati min na i n'a fɔ bi sisan denmisɛnnin bɛɛ ko diɲɛ in furu bɛɛ ko diɲɛ in mɔgɔ wa o de bɛ laban dɛ mɔgɔ n'i ma kɛ mɔgɔ min fɛ o de ye nin ye mɔgɔ ye n'i ma kɛ mɔgɔ fɛ se k'o kanu fo ka diɲɛ ban basi tɛ ne bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna de a ko k'a bɛ mɔgɔ min fɛ an ka essayer an k'a d'o ma a n'o tigi de kan de bɛna bɛn mais a tɛ mɔgɔ min fɛ a tɛ se ka marcher n'o ye i welekun de y'o ye n bɛ deli an ka kɛ Ala n'a kira kama an k'a d'o ma sabula a ba tɛ balo la a ɲɛji bɔli man ɲi n bɛ fɛ k'i lafaamuya o de la. Ne y'i ka kuma bɛɛ faamuya ne y'i ka kuma tacogo bɛɛ faamuya e ka kuma bɛɛ ne y'a faamuya ne bɛ fɛ k'a di mɔgɔ ma furu la sisan ne k'o to yen a yɛrɛ ko mɔgɔ min ka d'a ye ne k'a d'o ma kuma t'o de ye ne tɛ sugunɛ kɛ bama ka bɔ la ka ne dun. Abu, apa ini? Ada cowok. Cowok adi? Mandi. Kan dengar tak? Mas. Kira semalam.
Baron, ne dusu kasi nin kare. An na san. Ne fa ni jawo fura. Ne ko bela jini. Kun te cɛ fɛ furu la. Kun te taa ni furu in na. Mais ne tɛ siran fa la. Ka fɔ a yɛrɛ ko taara ka ne bolo dan yɛrɛ. Wallahi. E fana ne yɛrɛ lase bi ma. Sabula, wagati min na ne tun bɛ ka fɔ e ɲɛna. N'i ka taa ni woro ye. N'i ka taa ni woro ye. Ni e tun taara ni woro ye, solution tun bɛ sɔrɔ a la. Mais bi a filɛ, solution fosi de tɛ nin na. Solution bɛ sɔrɔ a la sa. Ne woloden don ne y'ale wolo ale ma ne wolo Awɔ, sanɔgɔ. ne y'ale lamɔ ka se bi ma san'ale ka diɲɛ ko fɔ ne ne de baara kɛ k'ale balo ne tɛna ale don fɛnkolon na abada bon ne tɛ a tu kan ne ko a bɛ taa furu min na a bɛ t'o furu de. Sanɔgɔ an k'a da diɲɛ mɔgɔw ma fɔlɔ ni sisan tɛ kelen ye a ko k'a bɛ n'a yɛrɛ faga an k'o yɔrɔ jateminɛ. E yɛrɛ bɔra e ka di ne cogo min na k'a fɔ ko nin tɛ jan ko ne bɔra a yɛrɛ ma ne ka fɔ. Solution dɔ kɔni bɛ ne bolo. Solution ye. A ka di ne an ka boli ɲɔgɔn fɛ. E ka fɔ e kɔni b'a dɔn o tɛ solution ye. An mana boli cogo o cogo ka taga yɔrɔ wɛrɛ yan'an fa dugu ye. N'i kun tɛ n fɛ i tun b'a fɔ n ye. Mais ne yɛrɛ b'a dɔn n ka kan ka min kɛ. Gafu. Gafu tɛ yan. Non. n'a y'a yɛrɛ faga a kelen tɛ den ni fagali le ka dɛ a ko kɛ furu kelen a b'a kɛ n'o de fɛ ne t'a to kan ne ko baara t'i la dɛ n bɛ fɛ ka wuli ka t'i ka baara la. Ne bɛ na fɔlɔ. ne t'a to kan nɔ abada ne tɛ se ka sugunɛ kɛ bama ka bolo la ka ne dun Gafu bɛ furu in kɛ ou a bɛ du in bila ou ne bɛ du in bila furu in a b'a kɛ diyagoya. Sabula ne ko bɛɛ kɛ nin kamalen in fɛ ko n t'a fɛ furu la a ma mɛn mais seedeni n'i ma su min i na bolo mɛn n'ala sɔnna ne bɛ nin faga bi ka n yɛrɛ faga ale furu kolon den a bɛɛ bɛ ban bi i tɛ mɔgɔ fɛ k'i ka ko fɛ diyagoya la. Ne y'o ko bɛɛ k'i ye nka kuma bɛɛ dɔ f'i ye ko n t'i fɛ furu la ko n t'i fɛ furu la i m'a mɛn yɔrɔ mais o don i tɛ kɛ ala n'a kira kama yɛrɛ ka muso wɛrɛ ɲini ka ne to yen nɔ. E ma min faamuya fɛn bɛɛ ye ala ka latigɛ de ye i bɛ taa sɔrɔ a kun b'an mɔgɔ la k'an bɛ furu ɲɔgɔn ma ni fɛn min kɛra ka ban o kɛra ne bolo i kan ka ɲinɛ nin kɔ de k'i ka furu la parents sɔnna ka ban furu kɛra ka ban e ni ne an filɛ kɔɲɔso de kɔrɔ ne t'i fɛ wa ne bɛna kɛ fa diɲɛ le sifflet. Ni e le lamɛnni ne bɛ faga